Décembre kalo tile 18 o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don taamadenw olu tɔgɔ la minnu ni olu bɛ taa sinamata sira fɛ n'a bɛ wele nanzarakan na ko journée internationale des migrants o don min n'o bɛ ka ɲɛnamaya bi araba décembre kalo tile 18 maliden minnu ni olu laseginna ka bɔ diɲɛ jamana wɛrɛw ka kana Mali jamana kɔnɔ olu ka tɔnkulu min sigilen don o ɲɛmɔgɔ n'o ye Usumani Jara ye an ye wele bila ale ma a b'an bolo nin waati in na nɛgɛ kan a bɛ na ka na an ka ɲininkaliw jaabi Monsieur Jara ye nu la Mahaba somɔgɔw bɛ di hɛrɛ dɔrɔn bisimila ayiwa bi ye aw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min sigilen don taamadenw olu ka hakɛw olu ɲinini kama sanko minnu bɛ gɛn ka bɔ diɲɛ jamana wɛrɛw kan ka na Mali jamana kɔnɔ bi don kama e bɛ se ka mun di an ma kuma daminɛ na ayiwa nin kɔrɔfɔ in diyara n ye i y'a fɔ cogo min na anw ye bɛrɛbɛrɛtɔn ye n'u b'a fɔ association malienne des experts o ye anw ye dɔ ko AME bi don in kɛra don ye an bɛ ka ɲɛnamaya diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na parce que Nations Unies ka assemblée générale u ka sigiliba min kɛra en 1990 u ye don ɲini n'o ye kalo tile 18 ye décembre kalo ye san o san k'u ka kɛ don ye o don de ka kɛ tasibila ye ka se tunkarankew u n'u somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma donc ko diɲɛ mɔgɔ diɲɛ faamaw bɛɛ lajɛlen ka bolonɔ da sɛbɛn n'o bɔ k'u ka ratifier ko u sɔnna ma waasa gɛlɛya min bɛ tunga sira fɛ o gɛlɛya ka se ka duga ayiwa anw fɛ farafin jamana kɔnɔ i n'a fɔ Mali anw kɔni y'an bolonɔ da sɛbɛn na mais diɲɛ kɔnɔ fɛn fɛn ye farajɛ jamana ka taa Ameriki jamana na olu ma sɔn k'u bolonɔ da sɛbɛn in kan k'u bɛ sɛbɛn in signé o de nana kɛ gɛlɛya ye gɛlɛya mun n'an ɲɛ b'a la tunga taama sira fɛ surtout duguni sira ni minnu bɛ n'u bɛ taa visa t'u bolo donc bi don in na sa anw fana bɛ ka wuli ka kumaɲɔgɔnya kɛ ka faamuyali kɛ ka mɔgɔw lakalan ka mɔgɔw ladɔnniya kibaruya minnu fɔra Nations Unies fɛ ani bolo minnu dalen bɛ an bɛ se ka u lase cogo min na an y'a ye mɔgɔ minnu bɛ taa tunga na senamata siraw fɛ olu camanba de bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ nin waati in na sanko minnu bɛ cɛncɛn fo ka tigɛ k'a ɲɛɲini ka taa nansarala gunkana la a dɔw yɛrɛ bɛ yen olu bɛ na fo Ameriki jamana gunkana kan yan min kɛlen don gɛlɛyaba ye an bɛ waati min na komi sisan a minnu sera ka lasegin ka taa jamana kɔnɔna la aw kɛlen don ka wulikajɔ fɛɛrɛ jumɛnw tigɛ u ye yala aw ye dɛmɛ sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw walima diɲɛ baɲumankɛ tɔn wɛrɛw fɛ ka na nin makofɔlen ninnu ma wa minnu bɛ segin ka na u ka dɛmɛ an b'a kan parce que seginba o ye kulu fila ye kulu dɔw bɛ u b'a fɔ ko arapatiri minnu laseginna dɔw fana bɛ u b'a fɔ expulsé minnu tun bɛ jamana kɔnɔ fo u sigira ka waati kɛ mais u ma sɛbɛn nin sɔrɔ u seginna donc ni jumakulu fila bɛrɛbɛrɛ bɛ ka don u ma gouvernement ani ONG fɛ mais a ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que laɲini ye fɛn min ye o sabatili o ka gɛlɛn ka da kan waati dɔw fana na mɔgɔ minnu bɛ na i bɛ taa sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ olu bɛ dɛmɛ minnu nɔfɛ n'o ye kɛnɛya dɛmɛ parce que hakili sawasaw bɛ dɔw sɔrɔ hali n'a sɔrɔ u ka ko ma ban pewu u ka hakili sawasaw kama u mago bɛ furakɛli la furakɛli min bɛ se k'a to u bɛ se ka k'u yɛrɛ ye donc o dɛmɛ ka gɛlɛn dɔɔnin mais a bɛ ka ɲɛɲini mun ye baara n'a bolo ye o ye formation bɛ ka k'u kun k'u ladɔn ka kuma ɲuman f'u ɲɛna k'u bilasira yaasa u formera fɛn mun na o don dɔ u ka ko o baarakɛlaba ye yaasa u bɛ se ka nafa sɔrɔ u yɛrɛ ye donc o kun dɛmɛ kɔnɔna na mun ye tɔn ye i n'a fɔ anw ka tɔn ninnu ani gouvernement wulikajɔ kɛ b'o la bi kosɛbɛ pour que u bɛ se ka don sira kɔnɔ sira min bɛ k'u lafiya yala aw sera ka kalanbolo dɔ sigi maaw yɛrɛ kun jamana kɔnɔna la denmisɛn minnu ni olu bɛ taa senamata sira fɛ ka sɔrɔ yamaruya sira foyi t'u bolo n'o bɛ se ka kɛ bugulatigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye i n'a fɔ visa ninnu ka bɔ jamana dɔ kan ka taa jamana dɔ kan u bɛ se ka senamataama sira a yɛrɛ dabila cogo min na sanko minnu bɛ taa ji kan an y'a fɔ ka segin k'a fɔ ka segin k'a fɔ ka yir'u la k'a fɔ ko jɛmukan de bɛ bɛnkan kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ tani jamana ninnu n'o nansarala ye ani jamana minnu n'a bɛ tɛmɛ sira fɛ n'o jikan jamana ninnu ye ani an yɛrɛ ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko ka duguma sira taama dabila donc duguma sira taama dabilali o magɛlɛya a nana kɛ dankari ye mɔgɔw la cɛncɛn fuga sanfɛ ani kɔgɔjibaw kan n'u niw yɛrɛ tora dɔw yɛrɛ nana kɛ banabaatɔ ye dɔw bɛ kaso jugu la donc anw ye waati bɛɛ an bɛ kalan k'u kun an bɛ u lafaamuya an bɛ bɔ bɔlɔn kɔnɔ an bɛ kuma fɛ an bɛ ja yir'u la ja mun ye gɛlɛya sɔrɔ
olu ka ja yir'u la walasa u bɛ se ka segin u ka cogo min na mais ka d'a kan waati yɛlɛma cogoya fɛ n'u b'a fɔ ma changement climatique ka d'a kan baara sɔrɔbaliya sira fɛ nin bɛɛ lajɛlen na ni kumana cogo cogo u bɛna yir'a la k'a fɔ ko sigi tɛ maa sɔn ka d'a kan olu bɛ cogo min na bi o de b'u bila ka taa hali ni taali man d'u ye donc an kɔni an wulikajɔ kɛn bɛ ka kangari da ka kalan kɛ ka u kunnafoniya yaasa dangara kari adamadenw min na cogo min na. Monsieur Jara, an ka foli b'i ye dan tɛ foli min na nin tun ye Usumani Jara ka laseliw ye maliden minnu bɛ taa tungan fɛ ani n'u bɛ lasegin olu ka baɲumankɛ tɔn min sigilen don jamana kɔnɔ ale y'o ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Bamakɔ.